今年国内生产总值100。 Shin jamana ka nin bini kundo bora diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya la wa min bɛna to senna ni san kɛmɛ laban ninnu kɔnɔ min gɛlɛya fanba bɛna sɔn ka bi u ka sɔrɔ kan ani ka fara maaw kan minnu bɛ taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ la jateminɛliw y'a yira ko Inde jamana bɛna sɔn ka yɛlɛ Shin jamana kan ɲinan san kɔnɔ o min b'a yira k'a fɔ ko Inde jamana de bɛna sɔn ka kɛ jamana fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ min ka jamanaden hakɛ ka ca i n'a fɔ duniya kelenya tɔnba Nations Unies y'a lase cogo min na a galabu bɛ jɔn na ka denw sɔrɔ baara sɔrɔbaliya ɲɔ ɲalen don denmisɛnnakaw fan fɛ ka fara o fɛnɛ kan coronavirus bana o ye ko tɔ bɛɛ la nɔgɔ nin kɛra sange mara den dɔ ka laseli ye min si bɛ taa san 30 ani kɔ la Shin jamanadenw tun lakodɔnnenba don n'u ka denbayabaw ye o min y'a to dɔ farala u ka jamanaden hakɛ kan san 1960 waatiw n'o kɛra sababu ye k'u ka jamanaden mɔgɔ hakɛ tɛmɛ mɔgɔ miliyari 1 ani tɔrɔmɔɲɔ 4 na an bɛ don min na i ko bi 推动产业链供应链循环畅通 nga san 2022 waati denyɛrɛnin fitininw ka bangeli hakɛ tun kɛra mɔgɔ miliyɔn 9 ni tɔrɔmɔɲɔ 56 ye Shin jamana kan min laseli kɛra bi tarata cakɛda min sigilen don jatiw kama n'a bɛ wele ko Bureau National des Statistiques nasira wɛrɛw fɛ mɔgɔ miliyɔn 10 ani tɔrɔmɔɲɔ 41 ɲɔgɔn o de fatura min jati kɛra nin cakɛda in fɛ o taabolo fila minnu farala ɲɔgɔn kan o de y'a to Shin jamanaden mɔgɔ hakɛ jiginna kosɛbɛ wa min kɛra siɲɛ fɔlɔ ye kabiri san 1960 o waati kana se san 1961 ma kuma min na ja kɔngɔba tun donna u ka jamana kɔnɔna la n'a daminɛna san 1959 o fɛnɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn 10 ni kɔ ɲɔgɔn ni bɔnɛ min tiɲɛni sababu dɔ bɔra u ka politiki sɔrɔ yiriwali sira dɔ la n'u ko a ma nanzarakan na ko grand bond en avant o kɛwale ninnu bɛɛ lajɛlen de y'a to dɔ ka bɔ u ka jamanaden hakɛ la k'a sɔrɔ u ka jamana politiki siraw tun ye wulikajɔ fɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa ka se ka dɔ bɔ bange la a bɛ san 10 bɔ yamaruya tun tɛ Shin jamanadenw bolo ka den sɔrɔ ka tɛmɛ kelen kan nka kabiri san 2021 jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura wɛrɛw ta min bɛ se ka yamaruya di Shin jamanadenw ma ka den sɔrɔ fo ka se 3 ɲɔgɔn ma 有世界上最具潜力的超大规模市场。